Vraiment, nouvelle du monde. Il y a de très bonnes nouvelles. Vraiment, Mali Bora a passé 4e République là, a signé Bora la constitution signée. Vraiment, a signé discours d'oké. Mena discours kala, mena analyse aga, mais là. Et Tchaman somme chou honoré. Tchaman, ça dit Tchaman, Djougou Tchaman nebe molo 100. Assimi discours d'oké. Chogal ye kuma min fo il y a 2 jours. Assimi segina kuma kelen ka net. Assimi nga kuma ere boyanan chogal tay. Ça dit chogal le discours assimi segina ka net. Wallahi Djougou, Mali déstabilisé bagaw. Ou ba dabla ala kamate. A partager mena ndado ala. C'est ça. Otemelengo. Kunu premier ministre ko belebele bado ke pa. Balmo aba kalama. Jamali be ka investi demsen do la. Kunu premier ministre demsen do reçoit. Balmo munu ye kabako machine glan kabako drone. Mali be ka avancer. Balmo mena au bo au fene kalama ji. Mali be ka ta à 200 à l'heure ame wakati bina. Transition terrain de William Flenny. En même temps, Malien Bega Bossini Fene. Il va y avoir Kaye. Président Kanki Kunda Kaiwa Jabatega. Wole Blale, mais Malien Bega Bossini Kaye. Angata Asimin Kumbe. Angata ira seda ou la ko Asimin Kadayi. Angata ira seda ou la Kame Asimin Ko. Angata ira seda ou la Kame gouvernement Ko Keletin. Bolmo a vidéo me partager. Je veux le maximum de partage. Yani ngananda do sujet nuna. Car c'est très important. Ce qui vient de se passer, c'est historique. Eh, tchawbe jamfa dabla wallahi. Ni malwa be malien do la obe do tugu jukorobi. Ni malwa be malien do la obe do tugu jukora ben ala ni krache asimi nga disco. Asimi ni shugel bi nyoko kalama trek. C'est-à-dire, il va faut comme on appelle la père et fils, fa aninde ou nyoko kalama. Wallahi ou nyoko kalama. Maintenant après vous, ou be comment fort, mbolmo a comment be calculer l'eno. Maintenant après vous dit auma, ay kerbla, aka jemcha, ay partager les fanga boya bi vidéo kadi kojuko. Kanga shérif ka fo chaque shérif tiami aidera. Kabako fura tigi ala shérif ka so kabako fura la fura mununa ka impana pa dem attention diabétique. Frudime rendime kodime. Shérif ka numéro ye 75 64 10 10 75 64 10 10. Otemelengo mbalmo kanga kutubu nanga wali fo no shebu la sana kane pele abese kwa teta atemo kochi koko na gelara maliko la wilibeka ka kutubu sekere otemelengo mbalmo ka Cheikh Sala fo kanjalo alere faye segu dauda kanjalo fo yan fo tubakura balmo ni mo be morke ka numéro la madi inbox la otemelengo mbalmo ka bebwa kalama ambe ka baraka ka studio daile on a 2 mois pour que ka bara terminer ambe ka demain do soro na alisa parce que ante fa ka war no le fait ante war no le mene esi yavum ne munu ya deme ka me fa so bara la kanga to sira kelenga akona kadan esi yavum pour kam se kan baraka angana cadre professionnel la ka vidéo nyana ma o ga ne ba do nega studio bana émission mene kono na tese ka ka kanto nga salon na la est-ce que vous voyez. Donc, on te met l'ingo et les gens me font gagner, mais ils veulent que 77 67 00 17 77 67 00 17. On te met l'ingo anga victoire gloire présent bas c'est pour tout mara. Ka fo guide la jok anga base mon be kabon modi na ga chedo folendo sakona ga chedo jela koroji buguni kawo esia famu ku befo. Je veux le maximum de partage. Yani nga do vidéo konna la parce que kelen no nga page signaler ayreba kalama abu wakati bo esia famu. Mbolmo bien samedi 22 juillet 2023 Assimi Mbouara constitution promulguée. Promulgation corrodée qu'au présent est assigné. Au corrodé quand dans la 4e république là, qu'au 4e république Kabara a damné là, comme Mali Bora constitution corrodée là, en dans la constitution courante. Ah Mbolmo c'est historique. Constitution Mungmangura depuis 1992 avec 30 ans, on sans bis la démocratie mara, avec un échec,
a bɛɛ kɛra galontigɛ a bɛɛ kɛra ka fonctionnaire kɛ milliardaire ye ka zone tia ka yuruku ko ɲɛ ka malien tiɲɛ fo malien ka formater de kana ni disque kura ye ka malien ka disque yɛlɛma ka an formater kana ni fɛn kura ye o de sen fɛ hukumu kɔnɔna la an bɔra constitution kɔrɔlen kɔnɔ kana constitution kura la Assimi a signé o signelen i b'a kalama Assimi ye discours dɔ kɛ n balimaw le discours il est historique n balimaw i b'a ye k'a fɔ Choguel ye kuma min fɔ nin tile fila in na n balimaw Assimi seginna Choguel ka kuma bɛɛ kan un à un mot à mot a ye Choguel ka kuma a y'a bɛɛ fɔ n balimaw Assimi ka discours la n bɛna parti dɔ k'a la a k'a lamɛn n'a y'a lamɛn a b'a dɔn k'a fɔ walahi n balimaw ninnu bɛ ɲɔgɔn kalama senkɔrɔjogo hasidiw ɲɛngow de bɛ fɛ ka ninnu bila ɲɔgɔn na Assimi ka kuma la a b'a yira k'a fɔ ko Mali bɛna baara kɛ à 200 à l'heure ka économie ko Mali bɛna ale diya ko Mali bɛna diya k'a bɛ peuple malien fɔ ko Mali bɛna ale économie dɔrɔn de baara kɛ an bɛ wagati min na ko peuple malien sara tɛ ale bolo c'est-à-dire k'an bɛna économie ye an bɛna sɔrɔ ye an bɛna usine ye Mali ma deli ka minnu ɲɔgɔn ye cɛbakɔrɔ n'a dusu bɛ ɲɔgɔn na Assimi n'a dusu bɛ ɲɔgɔn na balimaw nouvelle ka di i jɔ ko Fana b'a fɔ seere ba kɔ Choguel seginna kuma min kan Assimi seginn'o kuma kelen de kan Assimi ta yɛrɛ juguyara ni Choguel ye balimaw an ka taa a bɛna a mɛn sisan a lamɛn. Nous avons fait la preuve que nous pouvons moderniser notre État sans nous renier. Il me plaît ici, encore une fois, de saluer la résilience du peuple malien qui mérite que les décideurs, à quelque niveau qu'ils se trouvent, se dédient entièrement et exclusivement à la résolution de ces problèmes. C'est pour cette raison que le Conseil a tenu à mettre au fondement de l'action publique les principes visant le respect de la souveraineté du Mali, le respect des choix stratégiques et des choix des partenaires opérés par le Mali, la défense des intérêts vitaux du peuple malien dans les décisions prises. Mes chers compatriotes, avec cette nouvelle constitution, le Mali prend ainsi un nouveau départ, celui du Mali courant, dans lequel nous bâtirons ensemble une économie forte au service de la satisfaction des besoins des citoyens. Il s'agira, comme nous l'avons déjà commencé, de mettre en place les conditions d'une croissance économique interne qui se fondera sur les technologies nouvelles, ainsi que sur une industrie de transformation de nos produits et ressources naturelles, en tenant compte des opportunités de la transition énergétique. Mes chers compatriotes, le Mali de demain, le Mali courant, doit être celui dans lequel se reconnaîtront les producteurs ruraux, les ouvriers, les opérateurs économiques, les fonctionnaires, les militaires et paramilitaires, les femmes, les jeunes, les personnes vivant avec un handicap, les personnes âgées, nos compatriotes établis à l'extérieur. En somme, toutes les catégories sociales et professionnelles sans exclusive. C'est ce Mali réunifié autour de tous ces enfants que nous nous attelons à bâtir dans un environnement pacifié et sécurisé par nos 20 forces de défense et de sécurité, dont je voudrais à nouveau saluer la bravoure et le don de soi jusqu'au sacrifice ultime. Je voudrais, pour terminer, réitérer mes sincères remerciements à l'ensemble du peuple malien et l'assurer de ma détermination. Balimaw a bɔra ka président ka kuma mɛn n'o ye Assimi ye n balimaw Assimi ko Mali bɛna ale hɛrɛ sɔrɔ ko Mali bɛna ale lafiya sɔrɔ ko maliyɛnw k'a bɛna sɔrɔ de kɛ sɔrɔ an ma deli ka sɔrɔ min ye dɛ k'a bɛna o de sɔrɔ ko constitution kura in signelen kɔ Assimi ko économie n'o ye Mali sɔrɔ ye Mali sɛnɛ n balimaw k'a bɛna ale yiriwa de k'olu bɛna baara fɛn fɛn kɛ ko de ye kana ni sɔrɔ ye kana ni économie ye n balimaw ko kana usine baden de jɔ ko usines de bɛna ale jɔ an bɛ wagati min na k'a ka kuranko gɛlɛya bɛna ban c'est à dire aw ye kuranko hami min kɛ dɛ
yoro mogo ko kangata énergie solaire la mogo ko kangata énergie éolienne la asimi ko bara ni o fere de bena le damne ko technologie nyani ni bena le damne ko fo Mali croissance Mali économie ne ka yele ko ni Mali armée montera en puissance ko fo Mali économie ka monter en puissance bolmo maw yini ngawo est-ce que Choguel kuma ni kuma kele ne fo avec les damarobois kuma mi manga nguli Choguel ko il faut que ko Mali économie ka yele ko Mali économie ka wuli ko Mali soro ka wuli esia pamu ko Mali dunga fa o ka sabati Mali sene ka yiriwa Choguel ne kuma de fo avec les damarobois asimi klala ka seko kuma kele ne ka discours là balmo ni ma ira ko président na premier ministre be yon fait ni ma ira ko président na premier ministre be yon kalama ni ma ira ka ko président na premier ministre be ka je ka barake ko be ka ke président na premier ministre u sigile ne do be ka plana fere bebo ko namfigi ni jagli ti saka do ni yonche asimi ne bora kani kuma fo sansa ko Mali be na barake transition énergétique o te dore anga bo groupe la o la courant ke me ka ke ayo mu ndonne kanga bo groupe la ka courant ta jife no e barrage ka courant ta groupe fait quand mena yelema de ke o la projet de loi badene à la conseil des ministres là ko ka centrale hydroélectrique centrale éolienne centrale solaire ko ka olu be place sur place ko courant ke kana malien toro toni Mali kura la asimi ko kale be na barake soro kuma flatada ako soro dunga fa ako ko Mali kura mi mena ko faut armée ka bla condition là armée ka monter en puissance balmo même mi foyer asimi ani Choguel billahi ko yon kalama mo mega essayer ko bu bla yona ka wuli ko Choguel e kuma mi fo ya era ka kuma de politique kuma de do présent bora ka fo san ku ka bara be na tourner économie ne kama Choguel yo de fo ku be ka bara ken principe sabadi ko le principe des 3D défense déflana diplomatie ko de sabana o développement asimi flek a de sabana ine fo ko usine de bena lecho embolmo aga chômage Mali demsenu aga chômage de bana quoi est-ce qu'il y a comme aga chômage bana afrabe asimi bolo afrabe Choguel bolo mbolmo ko usine mena le tia usine jamana dun se ka développer ni usine te na wa kli bala ne amara yel fo ne ko mega miri bila côté nganga armée mana monter en puissance nganga économie no ma barake avec la kanga armée ka barake fouyi e mbalma mina saniti chai mina sorolite chai mina entretien ka musaka soribiki ka mina entretien ge ka dongodo ka avion entretien ge dongodo ka pilote bla ka exercice ke dongodo ka force spéciale bla ka exercice ke ka blendo entretien ge est-ce qu'il y a bon dongodo ba kalama ko budget de ka giria ko de chai ni ka économie man girinien mina sa benala chebe de sa entretien ngoro mbalmo iba e kafo asimi ko ni mbara nunu de bena leke ko waka bena fereke ka projet bla sur place embalmo wallahi asimi mene ka kuma me ka bena technologie nyanyini ore sempe mbalmo kabako do kera premier ministre kabako do ga bo aklima mbalmo demsen do be malila munu ye drone gland est-ce qu'il y a bon premier ministre ko ku bena ta ku bla condition na u bena ta uni Mali école scientifique babi mena le daile ubuna taka ubla ko bara kalfuma bolmo mena yoro kala aga me a partager vidéo en kadi kojugu est-ce qu'il y a femme et amena do ala sa ay partager fanga boya dro mena sans ma yoro ka ala abaye amen ay partage fanga boya rester en ligne men aller à Sebenin Kalaba mais c'est ça balmo ay ta bega do primature ka page kono est-ce qu'il y a femme yoro akli bala premier ministre ni Assimi ou projet bado lancé ko bna école bado daile Mali scientifique ou bebe na yon soro école min kono anga demsonu te boto ni kata kalange koka anga demsonu ni école scientifique mena uta moyen mena bla u ka boloka a école scientifique ku ka bara folo ka drone glanchogo nyanyini intelligence artificielle robot se ka aramadem place ta chomna ka médecine développer ku o école ku bena daile ka bara esia famu
abena dianga demsenu ma kanga demsenu mena science ni technologie nyanyini premier ministre de a demsenu reçoit na glibala ni semaine min temena o semaine kelen gono premier ministre tara woro dola mbalmo ordinateur be ka glam mali la c'est ça mais wakati mena asimi nunu klela mbalmo tablette be ka glam mali la asimi nunu klela mbalmo est-ce qu'il y a bon téléphone ka glam mali yere la est-ce qu'il y a bon asimi klela ama bane premier ministre bora ka mogo do de reçoit et mbalmo o jeune mena o photo ira awla mbalmo kabako de do est-ce qu'il y a famu ale ayato ani demsenu na reyona ale ayato la reyona ni drone me kla kan drone ya fa we drone do glani ndam nere ayata premier ministre la est-ce qu'il y a famu ayata demsenu nuna ayata ale ayata ni be invention ni est-ce qu'il y a famu ayata la donc abaye kafo premier ministre bora ka nunu munu reçoit mbalmo orela ay premier ministre bla jamana la mimba don ni symbole le ka demsenu encourager premier ministre kelenga nu reçoit ay red tara kenaka yano chefene atara doga kenaka munu mega ordinateur ni téléphone gla o koro de ko mali demsenu kay science nyanyini aw ke science ka o koro de mali demsenu ni kalange ni kera excellent ni premier ministre bi nyoye ni ko ba ke ni premier ministre bi nyoye avec a demsenu soudé ou quoi excellence ni quoi ça veut kata demsenu nga keneka ou quoi invention keneka o koro de ka to chou na fin création ke ni ala son ne premier ministre aw beni me nyoye maw takaw yira tien la wa me aw deme est-ce qu'il y a comme nous équipe munu nana ni atakala e mbalbo est-ce qu'il y a comme anyebe ou quoi ni drone na wen drone gla ni drone sous-marin ni avec fo drone sous-marin mima ko ni sonar bala est-ce qu'il y a comme a drone me bladji la absega jigi fo 50 mètres ji jigoro mbalmo na jigina ji konna la est-ce qu'il y a comme fait me ji konna la dans un rayon de 100 200 300 km mbalmo fait me ikera jege o ikera bama ya ba be mangame sonar de bala sonar munu meye yusu ka sumarena re sonar munu meye français ka sumarena américain ka sumarena mbalmo obuka ni dronina premier ministre o reçoit est-ce qu'il y a vraiment iba e ka fo balmo gilet do bubolo gilet ni a do GPS de bala gilet GPS lama abi localisé abi soro yoro fo ibe ka taworo yoro ibe ka déplacement ni fo fenge gilet ma be yoro ira balmo premier ministre be ka science ni technologie développée amadauma est-ce qu'il y a vraiment premier ministre ledu duma ko école kura mi mena daele a école kunye kubna taka dini ndemseni nunuma ni ndemseni nunuma na école kunye taka bara objectif buna duma ay drone armé ou glam malier ay missile balistique ou glam malier ay technologie nyanyini avion glancho ay glam malier o mission ne bena di uma e mbolmo mali bena dia ay demseni nunula ay ka invention la mo mi drone glam a taka la nuit we dijigoro drone glam bon ni moyen blala nununga boloka ka milliard chaman bla ka boloka ka santan duma nunu me fengla minga juguni drone TBD bayaktari premier ministre be ku deme abiku encourager avec a faire sur premier ministre ka bara e ninde dimsin mo me yoromna dimsin duma mo yoromna che duma mo yoromna ka che duma ta ku fona yonga ku ka équipier ku bla ka bara ke malila ni ko en premier ministre wora we be ministre gazaw iba e ka fo be ko négliger non na fatini ko nunu na isi afa mun demsen mun antena sega ni ko nya soro am retard la mais shogel yu be reçoit esi afa mun ni a siesta ba avec ata be inauguration wa be ka jigisi kan foué donc nunu ne bena bla condition na mission mena di nunu ne ma école courant mi mena daele ugu to demsen to nyogo nyini unu to demsen to nyogo ou ka bara damne ka drone technologie nyanya e drone TBD bayatar 100 ans amanga retard refa France ka c'est possible 100 ans farafina bena sranye 100 ans farafina bena ambuya mbalo wallahi affaire be shogel kono affaire be asni kono affaire be les 5 colonels kono ori la ngana sombalmo ka foko obe furuku do straso ni shogel ni asmi che angana so mo fefe ba barala u sirane ne do u be ka sirane
Assimi nga candidature ou caman tɛ fɛ Assimi nga kɛ candidat de ou tɛ se k'u tilen k'a fɔ mɔgɔ si tɛ k'i bɛ se ka sigi premier ministre la est-ce y'a faamu k'a fɔ ko est-ce y'a faamu premier ministre tɛ ka Assimi dɛmɛ pour que a k'i présenter a mɔgɔ tɛ k'i bɛ se ka sigi premier ministre la est-ce y'a faamu a bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ a bɛ ka bɛɛ kɛ Assimi de mais dɔw de bɛ u tɛ fɛ Assimi ka présenter o de la u bɛ fɛ ka premier ministre la dégager o de la i b'a fɛ o tigilamɔgɔ bɛ fɛ ka sirasiw bila ɲɔgɔn na ko sarasi dɔ ka baara ka bon ni sarasi dɔ ye ko sarasi dɔ de ye coup d'état kɛ ka tɛmɛ sarasi dɔ kan mais an tɛ don a jeu kɔnɔ sarasi bɛɛ de ye baara kɛ les 5 colonels u bɛɛ de ye baara kɛ an bɛ 5 colonels bɛɛ de kɔ Assimi n'a ka équipe n'i y'a ye nin baara kɛra les 5 colonels aw ka baara de ɲana plus votre premier ministre plus le M5 RFP olu ka baara ani les forces du changement donc balimaw même min f'i ye a y'aw hakili sigi Mali bɛna diya il y a de très bonnes nouvelles balimaw ka nin da aw tulo kan balimakɛ n'aw denkɛ Amara Sila jury chercheur merci